الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله طيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين ثم استحيل ذكر قائلا ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله رب العالمين أمبادي Toifatula media flebao katase kibaru bugufia ma fo katase bango TV ma katase kibaru bugufia ma ambe aw bela jele fo groupe Cheikh Amadou Kanouba ambe aw bela jele fo ma o ma be kan suivi sisan anga page nunu nga ambe bela jele fo bidon bayna ka bela jele marhaba alhamdulillahi rabbil alamin ambe ala fo ka ala barakada ala min sona ka bira ana amo ala bayin fo ka barakada ka wale nyumando ka ala fo la ni ala ka jen ola bi ani maa min bɛ ɲɔgɔn fɛ maa dogolen tɛ diɲɛ kɔnɔ maa dogolen tɛ ni jamana in kɔnɔ o de tɛ maa wɛrɛ ye alhaji sheikh amadu siribe banugo amadu sugonga ani malefiya tɛnɛ mundugula farada sabu ɲuman an'ale de bɛ ɲɔgɔn fɛ bi alhamdulillahi rabbil alamina bi ye seli ye ni ala ka diɲɛ ye o la an bɛna kuma di an ka belebele ma an bɛna kuma segin an ka kuduwa ma ni ala sɔnna ma an bɛna ɲininkali dɔw tɛnkun ala bi ni ala sɔnna ma a bɛna jaabi di ka diɲɛ mɔgɔ wasa ka diɲɛ mɔgɔ u sigilen no fɛn minnu kunfan na ni ala ka diɲɛ ye a bɛna kana o walawala mɔgɔw ye an b'a fɔ karamɔgɔ salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullahi alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala kalkila muhammadin ibn abdullah خيرام كاتبين وإمام المرسلين سلوات لله إلى المبعوثين رحمة للعالمين آمين أمبي على فونينغا على بركة شيكو أمادو سيدي بانغو أمادو سايا لمانا سلامي وكاسيلي أمبي على بركة داناي ka bɔ ka an hadamaden ɲɔgɔn fo ka bɔ ka an seniw fo ka bɔ ka an sigi ɲɔgɔn fo an'an jɛ ɲɔgɔn n'an baara kɛ ɲɔgɔn ka yafa ɲini u fɛ Sheikh Amadu yafara bɛɛ ma anw ka kuma ka ca jama de bi kuma anw fɛ jama bi kuma an fɛ an de bi jama jaabi tiɲɛw fɔba a tigi ka ko ka ca dɛ bari anw yɛrɛ ka diɲɛnatigɛ dar'o kama an tɛ ala fili ka nkalon ta n'i kɛra ten i ka jamakulu kɛmɛ kɛmɛ sigi o kɛmɛ kɛmɛ sigi tiɲɛ de bi taa ni maa 50 bari i ye tiɲɛ fɔ min ye o bi taa n'a yɛrɛ ye sisan diɲɛlabaa tile ye ka adamadenw ti tiɲɛ fɛ tiɲɛ fɔla ma man di bilen wa a ka ko ka ca kuma na Sheikh Amadu bɔra k'a fɔ ne yafara bɛɛ ma maa o maa ye fɛn o fɛn kɛ na n yafara i ma i ye n yafa ɲini o n yafara i ma i ma n yafa ɲini n yafara i ma i y'a dɔn o n yafara i ma i yɛrɛ m'a dɔn n yafara i ma n ye min k'i la i ka yafa ma n bɔra min kalama i k'o yafa n ma bɔ min kalama i k'o yafa ma Sheikh Amadu yafara bɛɛ ma ala ka jɛ ka yafa ne ni aw ma san'an ka taa ɲɔgɔn kungo gɛlɛya lahara yafa ɲɔgɔn ma bi ye yafa don ye du dɔw kɔnɔ daw tigɛlen don ɲɔgɔn na a ye yafa ɲɔgɔn ma bi n'a yafara ɲɔgɔn ma alijinɛ y'aw ta ye lahara Sheikh Amadu b'aw deli ala ka delili la futinɛ bɛ maa minnu cɛ futinɛ bɛ jamana minnu cɛ minnu ko u ye maabaw ye u ka yafa ɲɔgɔn ma jamana minnu bɛ Mali frontière CEDEAO jamanaw k'a ɲini u fɛ u ka yafa Mali ma Mali yɛrɛ kuma kojugu kɛ dɛ nka n'u y'a jigiya k'a ye kojugu kɛ u ka yafa Mali ma ni awa jamana président Macky Sall Alassane n'u ta ye olu bi taa Maka n'u bi taa ala kama u ka yafa Mali ma n'u bi taa u dayɔrɔ kama u ka yafa Mali ma ni min ma se ka yafa u k'a sigi u ka ala kɔnɔ malidenw tɔɲɔn'u fɛ u yɛrɛ u ka jamanadenw tɔɲɔna n'o bɛɛ la namu melenge m'u kana k'u bɛ hiji yɔrɔ la wali ka namu ta ala t'i sɔrɔ ten dɛ ala t'i sɔrɔ tan ka maa dɔw tɔɲɔlen to maa miliyɔn yirika
aw melenge me fini je wala ka ta me hijila walima imurala ayen galo da yere la ani ala manyanyi de awo me aka woli mabo atambe maga ani ala manyanyi atambe maga afora ala ko de adamu tara ke me ani ala manyanyi fo ala min fo aka segi kana yafa malidew ma aga jamana dew tonyona marsa ni shu toli la mobli kono wotigu tonyole ala tse ga yafa ma namu melenge tonya brifini melenge tonya ndara imurala tonya kabayira jurumu de matunya jurumu kuma manyi ni jamana president nama alasani dramani watra Macky Sall aye ni mvokali takasama ko sheko dobe mali kono ya atoko ya sheko Amadou Baningo Amadou ko nede ko uka yafa malimo uka yafa uka jamana de mo uya amari gobi mali ka sagiru yere uma uka yafa ala kama anga barake nyanve seginje koroma ati mabo horo yaro ngabi domo cheya ma sheko Amadou ka wulole dakai ni ka nyeshi jamana numa kagla ka wulole da malidew ma malidew uka yafa nyogomo nga ukana yafa ma kelemo mami mbe jamana injo ni njogo ina kabi faraka bo malidew na ala kana yafa ma amin malidew yara kana yafa ma amin sharia kana yafa ma amin jamana tigu kana yafa ma amin mama kabi foshi kabwana kata futne nyini kabla malikono ina ngogole soroya ina doko daliju ala tay kadi doma mana shego Amadou ye ledu tamali ka fo de mali solution sorola yafo uya do ma do ala ya do mali solution de ni wa ma tese ku korobo mamunu be ka jamana la bebi ma tese ku korobo ngane nu tinyo ngala mode ko fo ko jaba jeya dugu koloka nu bene kala mo ne ko ne tu kala be ndimma kele no jamana ino ko famado kwa bi na ngaso kana sigi kame awa jabake ne kan naro o mo te jamana imbe ngane de ko mfaso wango mfaso wandese jamana de bebe bunu ka bo maliko on be saka bari au ulubala uka dunda no fe chamanda we on datu on da eminye on wora gele yaro kana amura jamana dola a jamana sebe ita soro ni ma wabi ulon flam la keneka we a sebe damai a carte séjour ni minana abeka ko mi mafa aw moro jamana woro kana malide ba ka horonya kono keleteya todu kifa kika glabo ka damangoro koro ka sunogo ni mali tawtike jamana shi nota ni magote dola do mago idale kungulula ubeti kungulo charu Cameroon jamana were no maseki idaw chogoro onga mali kele wode bekeya mali be yoro mina dokera ni para kemedo mese ka fo bi wallahi ni para kemedo anye para binani ke woni binani kera na yanjija ami muganzoro ni muganzoro la sa atoy binani o tabi woro opuma maliko ni mami ni faraka bwana ala kana yafa wa malde undi yafa wa ndoni bauti yafa wande yafa wakirti yafa baranu shuku blela ni debeli jugwe shego Amadou eledu mindani ndo wangali kadu wati korobode mama yi kono bara fa jamana en nanfuloro kibe bli kanyira ala bi mine ni mine na fani isende farali yere ka nota imalo chodu mama ko kibi boni mali ka di jamana juguni munu manda fe uka mali kinga frifri imalo chodu mo ledu ta seli temelete ni mvana bolo du na jiro opuma na okofe manyini jefe jebe mogo mimbe faragwela mimbi farafina ibe yoro ibi takula doa takula aye takula nyini koi abi takula nyini ba konde takula de woro ote inyeni ye daka ala ne kishi nga de ungishi nzigi nyon kishi nga jamana kishi ala jie kishi mogo be takula ko imba geleya ko mi bo fami shego Amadou ba bo yoro do de ma geleya jamana kelembe mo o ka takula o jamana dew malide munu be franci ay takula saraka de malide munu be franci ay takula saraka de woro ni ya saraka tabla misrila uya dungo a saraka uma dungo a saraka fiye dobe kakana
fiɲɛ dɔ bɛ ka kan na ayiwa fiɲɛ in a bɛ fiɲɛ in bɛ tile faransi dɛ a bɛ tilen ɲarɔ u ti nsana dɔ bilen n'i ko fiɲɛ dɔrɔn ayiwa u b'a fɔ ko fiɲɛngolo citɔ o ko tɛ koyi tɛ dɛ balaw bɛna jigi ayiwa balaw dɔ bɛna bi faransi a ka jugu dɛ ayiwa wa ne de b'a bɔyɔrɔ dɔn ala de y'a jira n'a mɛnna koyi siga t'a la ne ye nin fɔ u ɲɛna yan Kɛra. faransi na n'i kun don ko rɔ Ayiwa. a bɛna faransi ka denw se ko mɔ siga t'a la seko amadu ye kuma minnu fɔ a y'a kuma kɔrɔw lajɛ ayiwa 2025 k'a bɔ 2022 ka taa bila 2030 n y'a fɔ aw ye n ko gɛri dɔ bɛna wuli n k'a na kɛ komi bamanan domiki ka fili siga t'a la i y'a fɔ a ma mɛn bamanan domiki fili tɛ tiɲɛ nka a da sirilen dayɛlɛla o kɛra a dayɛlɛla sa a cɔ y'a ka gɔ wa n'a bɔra ayiwa ko bɛ faransi bolo dɛ siga t'a la ne n tɛ ka kuma n kun fɛ hali faransi tun k'a dɔn a tun tɛ n'i da don maliko in na abada a tun b'a fɔ mali ne jɛnna a y'a dilan ayiwa nka ale y'i pasa ja fo k'a ɲaami anw da la tiɲɛ anw dusu kɛsira ayiwa k'an ka kolokɔrɔw wele kɛra seko amadu ni waliju min bɛ ka baara in kɛ gundo la bi o waliju ne t'a waliju ba hakɛ dɔn tiɲɛ bari n'i ye fɛn dɔ kɛ sugo bɛna danna siga t'a la sekela amadu an b'aw la o ayiwa walejuw de bɛna sugo danna i ye min fɔ a kɛra kɛra kaban kaban i ye min fɔ wa a bɛ kɛ Siga t'a i ye la. min fɔ wa an ka dugawu b'i ye tiɲɛ awa mamadu abulayi suwadu ayiwa anw yɛrɛ kun t'olu dɔw fin yan'u jɛya dɔn mɛ gundo la an b'u ye u b'u ye an mana an da dɔrɔn an b'u ye ni maa min ma da o la e dan tɛ ala la O tiɲɛ. n'i y'a ye ko sugo tɛ tiɲɛ ye sugo m'a da sitana la o bɛ kɛ tiɲɛ ye tɛ kɛ tiɲɛ ye n'o tɛ sugo dalen sanima la Walahi. o tɛ tiɲɛ O ye ye tiɲɛ ye. maa dalen sitana la o de tɛ tiɲɛ ye tɛ tiɲɛ o siga t'o la ni tiɲɛ sibi adamaden sitana e na ko jinɛ dama don wa yo wasu wi su fi sidur nasi minali jannati wa nasi o ye tiɲɛ ye a ko min bɛ wasu kɛ dusukun na a bɛ jinɛw la Ayiwa. wa a bɛ adamadenw na siga t'a la adamaden sitanaw olu bɛ yen ayiwa nka k'a fɔ aw ye k'a jabajɛya futinɛ min bɛ yen n'a futinɛ jɔlen don Ayiwa. ni n y'a fɔ aw ye waati jan Ayiwa. futinɛ in bɛna na kunjɛ a bɛ taa fɔ faransi ayiwa faransi ka denw a ye takula kɛ saraka ye tiɲɛ ne m'a fɔ a bilenmanw Ayiwa. n'a ka di olu ye u k'a kɛ n'a man di u k'a to yen siga t'a la anw ka finman minnu ye n'u y'olu tɔɲɔ ayiwa san joli o dɔw bɛ kasi la u ma carte séjour sɔrɔ u yɛrɛ ye siga t'a la san joli u bɛ kasi la faransi sɛbɛn u n'a ka kan u m'a d'u ma o ma d'u ma san joli u bɛ maɲumako la ka si carton kan Ayiwa. u ni so ka kan tiɲɛ faransi ma so d'u ma a ma so di préfecture ma so d'u ma a ma di papier b'u bolo taa o taa u b'a résulté Ayiwa. so ma d'u ma A ma di u dɛ. ye sila nɛnɛ la Ayiwa. mais sow da sɔgɔlen don maa t'a kɔnɔ siga t'a la ala ka danga b'u kan malidenw kɔdiwari ka denw afiriki denw minnu bɛ yen tiɲɛ n b'a ɲini u fɛ ayiwa i jɛɲɔgɔn hali n'a tɛ ka ɲi mɛ Tiɲɛ. takula Ayiwa. min jɛnina funtɛnifin na min donna janɛmɛ kɔnɔ ka bɔ Ayiwa. o de ye takula ye min bɛ don tasuma kɛmɛ dɔ ka bɔ O don. a y'a saraka Ayiwa. a ka taa bila misiriw la Tiɲɛ. ni balaw nin filila o Ayiwa. o jɔ bɛ faransi ka denw o dɔ bɛ maliden minnu bɛ yen afiriki den minnu bɛ yen Ayiwa. n'i y'a sɔrɔ i ye sarakatu in bɔ a dɔ bɛ i na kisi ani ka denbaya allahu akbar sibi tiɲɛ n'o tɛ foyi t'a bali Ayiwa. yanni 2030 ayiwa balaw bɛɛ n'a sɔrɔ jamananin sɔrɔ Ayiwa. a hinɛ bɛ don i la siga t'a la anw ka maaw dun bɛ yen dɛ o bɛ yen ala ye caman min yira n na selidenw n b'a fɔ maaw ye Ayiwa. u ka saraka in bɔ Kosɛbɛ. n'i ka mɔgɔ bɛ faransi n'a t'a sɔrɔ i co mali la yen k'a saraka bɔ ayiwa sibi n'i ka mɔgɔ bɛ faransi i co mali la yen k'a saraka bɔ tiɲɛ duden la maa kelen o kelen takula kun wɔɔrɔ a b'u fara ɲɔgɔn kan a k'an ŋɛni ɲɛ da ka ala ne ni n ka denbaya kisi ne ka du kisi Ayiwa. ala ne sigiɲɔgɔnw kisi ne ka jamanadenw kisi ala ne farafinɲɔgɔnw kisi ne maliyɛndenw kisi Ayiwa. ala i bɛ nin bɛɛ fɔ ni maa o maa sera k'o kɛ ala na tanga di tiɲɛ o tuma o tun bɛ n fɛ k'a fɔ ayiwa aw sago ala sago Sago tigɛ la. ni min y'a mɛn Ayiwa. i b'i yɛrɛ ye Ayiwa. n'i m'a mɛn Ayiwa. bari ko amadu y'a fɔ ne y'a fɔ aw ye coronavirus bɛ na don min na n ko dɔw y'u daburu sama o kɛra a ma sɔrɔ ye de kɛra, o n y'a ye fɔ a ye n k'a bɛ juguya nansara ma farafin ye Siga t'a a ma la. kɛ A kɛra. n y'a fɔ aw ye solution sɔrɔla mali la dɔw bɔra k'u sigi O kɛra. ko moriw y'a dabɔ kun Ayiwa. moriw y'a dabɔ seko amadu bɛ yan o n bɛ yan n'a y'i ja mɛ n'a m'i ja a to yen Tiɲɛ. nka n'a takuruna bugubugu la ayiwa e tɛ pari wa awɔ a b'i sɔrɔ yen tiɲɛ e tɛ marisɛ ye ayiwa a bato bɛlɛ bɛ ji jula ye tiɲɛ o dɔnni tɛ faransi la k'a b'a ye abada a t'a ye dɛ ala don e sigi n tɛ toulouse ayiwa a b'i sɔrɔ yen ayiwa
Otuma ni bana ka saraka imbo ko c'est ce soir ni ce soir minu atefu ko ni ala sona temele ko amba ande uma kala école so la ya ka fo fendo fli la Francis sa do la kera ni za sigatala abi waru Sheikh Amadou dia fo wa aya seba kabla abarobi bodono aya seba kabla aywa Otuma ndume kan ndu mo kono jeli nyala mais comme je dogoyali ni je bonya bani na dogoyali o bora o Francis ni roy kera ka je guno beche ka hali ala neni ka juguya ka beda manyumonga abe bora o jamana inoyi onga nebe ni nefo na kadu ye ukaninge ibe yoro ze ali ni be kuluworo ni ndasuma ble be do ikai aywa siribe Allahu akbar eduni je kelele do etise ka ta je yoro shibli ani fade abekede okuma na medugo oke aywa majugu andala nyina nyugu be kafa ma jubora yoro mina Sheikh Amadou be malla ya ne ba do sigatala ne afo français aka fara malla ya fo ngani ala sona ana be ma bena ala ka chedem amin ala ka malija amin ala ka mali lafiya amin malidew ala ku be amin malidew ala ku be amin dunta nyini naw ala ka do mali nuche amin joro nyini naw ala ka do mali nuche ala ni ala kira bunya ka sallallahu alaihi salim alhamdulillahi rabbil alamin ame ala fo ka ala barkada Sheikh Amadou Sidibe bango Amadou Sugonga ani malefiya tene sami foli min kuma fe ka lasien si jema ka lanye si malidew ma ka lanye si je fantan nani bela jelema o de kunye ni karamogo ame nyini ni kife dakurunya laba min be ani foli laba min bi bolo ka lase jema ka lase ani hakli sigi min bi bolo ka lanye si jema ika o fo ni ala ka jen hakili sigi mi molo ka nyeshi jema inshallah ne ye saraka min fon takula kungoro na kadi jen ukabo aywa na mandi jen ukatui aywa me toro binana abe juya de wa nyere bolo ka toro du de aha dugukolo tigi de wulila ki jo ana waloli kenze se tigi do ka sebe ba jen seba tigi jen jamana pisanzi do ka pisanzi bina minaula ka di jamana mo mina kaka sigatala aya siga ka fle aywa meni ne fo ay kele geleya dobe aywa ka fo geleya mina mali soro geleya glaledu wa nazara ka geleya glaledu wani ala sona malidengu hakli sigi Sheikh Amadou ko fo ite mali soro aywa Sheikh Amadou ko fo ite mali soro aywa ne ko ala kama fo ite mali soro aywa ko de kuti aywa baro ube ataki muna kakoro kakeya me nazara uye bembe be mina be kojugu do bina bi malika wallahi uyere ka kojugu la benedo abe bi uyere ka no manyina maliko unaku kala bona Allahu akbar baro Ameriki kana ka bonya fle ko bi Ameriki unsoronze ubi nyina maliko fakata jewuli ubi nyina maliko sigatala malika sakso be ba yerema abike malika marigo bi ba yerema u yere tabike kono gango yani jewuli che aywa ala ka malideme amina ala ka malideme sallallahu alaihi salim wala alhamdulillahi rabbil alamin ame ala fo kala barkada ala sona ame ala fo kala barkada kala wale nyumando ni ne kunye ani anga kuduwa nyongo fe no alhaji Sheikh Amadou Sidibe bango Amadou Sugonga ani malibiya tana ayel konona je ka munum fo amadel ala fe amenklo ya rabbi ala ko di jema amenklo ala ka di jema ala ko kala kira bunya ko son sol ala rasulillah